Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakat. Ça va en privé jama ambe bon wati na ni ka obefo da kun ya kilen pe ko ka obe ka assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Amanga nyimo fo ka assistant fo ka dirigeant fo ka contrôleur fo ka surveillant fo ka shuyuku fo ka professeur fo minu be cours dira ango sanfɛ an bɛ ango professeur bɛɛ fo no o bɛ fɔ bamanankan na ko mɔgɔ minnu bɛ ka maaw kalan bamanankan yɛrɛ sɛbɛko ɲuman a n'a fɔko ɲuman na o de ye cours ango an b'a a maîtres n'a professeur bɛɛ fo minnu bɛ sirul dalailul khairati sanfɛ n'olu de bɛ ka mɔgɔw kalan dalailul khairati ra an bɛ bɔ juma in tilegangan in fɛ k'olu jaba bɛɛ fo minnu bɛ ilmu ramlu sanfɛ junior 1 junior 2 ani ilmu ramlu yɛrɛ belebeleba sanfɛ an bɛ bɔ ka a professeur n'a maîtres bɛɛ fo k'u bɛɛ ni ce ayiwa minnu yɛrɛ bɛ yen sirul mutakimu sanfɛ an b'a professeur fo a n'a maîtres minnu bɛ tafsirul Qur'an sanfɛ an b'a bɛɛ fo an b'aw bɛɛ fo an tɛ ɲinɛ an bɛ kalandenw fana fo minnu bɛ ensemble pour réussir sanfɛ n'o ye duba yɛrɛ ye min ye nin bɛɛ wolo an b'a jama bɛɛ fo ko bɛɛ ni ce an tɛ ɲinɛ an bɛ aw yɛrɛ savant en privé jama fo a bɛ ɲa la kalanbulon caman bɛ yen komi an tɛ se k'a bɛɛ tɔgɔ fɔ kun na a ka ca kojugu il y a cours français, il y a cours anglais, il y a cours arabe. On va professeur ou non maître ou bien faut qu'on bénisse. Les gars ils ont badra bora, kabe baroke naoye. Mais alhamdulillah, Allah nauka duau nauka barika. Anaka nyumau, naka wale nyumau kelen koso. Bi ambe alafo, amba au yerefo. Me duau ke Allah ka diɲɛ ɲasuma ka faragɛw ɲasuma ka farafina ɲasuma ala ka fantanya nagasi ka setigiya sinsin minnu ni an man kɛnɛ an bɛ dugawu kɛ olu ye ala ka kɛnɛya di an ni olu ma minnu jɛra ka kɛnɛ n b'a ɲini ala fɛ ala ka dɔ fara an ni olu fana ka kɛnɛya kan alors n'an bɔra yen an bɛna dugawu kɛ mɔgɔ minnu kɔnna an ye kiyama jɔ don kiyama jɔ don tɛ mais minnu kɔnna an ye an bɛ dugawu k'olu ye ala k'u layɔrɔw suma minnu layɔrɔw ɲɛcogo ma ɲɛ an bɛ ala dari an ka dugawu kɛlen kɔfɛ ala k'olu layɔrɔw ɲɛ ka anw yɛrɛ ɲɛ k'an ka don kɔnɔ an bɛ dugawu kɛ bɛɛ ye an bɛ dugawu ɲini bɛɛ fɛ o bɛɛ ni ce i yɛrɛ kun ye alors n'an bɔra yen an b'aw lasɔmi ko an tun ye nin secret di à partir de niveau 1. Alors actuellement, bi groupe dayɛlɛla sɔgɔma na parce que groupe bɛɛ tun fermé na an ko an bɛ sigi ka don savant en privé sanfɛ yan ka na ni partie 2 ye n'o y'a sɔrɔ mɔgɔ minnu bɛ fɛ ka kuma ka baara kɛ ni jinɛw ye mɔgɔ bɛ nana i fɛ déjà a tigi yɛrɛ natɔ ele ni jinɛ minnu bɛ baara kɛra o b'a f'i ɲɛna karisa a ye nin dumuni de k'a ka so kɔnɔ a wulila ni heure de la a tɛmɛna nin yɔrɔ na a tɛmɛna nin yɔrɔ na ka sɔrɔ ka to ka na e fɛ yen mɔgɔ min bɛ fɛ k'o kow dɔn a ko bɛ kɛ cogo min na an da bɛ nana se o de ma mɔgɔ kana don i fɛ ka sigi a ma fɛn f'i ye mais i y'a lɔn fɛn min b'a ko kun na c'est à dire a ka kunko bɛɛ lajɛlen tiasa i tilara n'o bɛɛ ye ɲana ma f'i ma yɛrɛ ko an ni sɔgɔma fɔlɔ ou bien an ni tile ou bien an ni wula e bɔra o kalama ka ban kama sɔrɔ a ma foyi fɔ fɔlɔ automatiquement a baara bɛ kɛ cogo min na badara da bɛ na se o de ma a ko cɛ ka jugu dɔɔni mais comme an bɛ kalanbulon min kɔnɔ o ye savant en privé le ye an bɛ classe min kɔnɔ yan c'est savant en privé savant minnu bɛ dibi la minnu privélen de don wa yan ɲuman fara juguman kan kojugu kɛbaga ani ɲuman yɛrɛ kɛbaga nous on enseigne tout
Mais nous on oublie jamais ante se ka ɲina an b'aw la sɔmi mɔgɔ bɛ ko bɛɛ ɲɛɲini k'a dɔn mais mɔgɔ tɛ sɔn ka ko bɛɛ kɛ. Mɔgɔ n'i ko i bɛ se ko ko la k'i b'a bɛɛ kɛ n'i y'i seko bɛɛ kɛ i kaɲako bɛɛ b'i sɔrɔ Ala ka dugukolo kan. Là on vous rappelle pour toujours an b'aw sɔmi ka aw hakili jigi ɲan'an bɛ fɛn jugu di aw ma. Minnu ma da k'a kan minnu ma baara a bɛ se ka k'aw ma sababu ye k'aw sauver o lo de la. Mais minnu y'a ta k'a kɛ olu ka baarakɛfɛnw ye vraiment voilà ça. C'est pas gentil de vos parts. Et vous-même, vous le savez bien. Ok. Donc, Katamura Bauni, allez le barakeni Djinaoye, Djinao Bona Kuma effet. Fonima Baralumina. Mais allez, Kafoko, il y a un délai pour ça. Non. Longo Lonia Barake, Kaourike, au Lombe, Djinao Beklinie, Katoka Moroka Kofi. Mais e yɛrɛ ka ko sérieux o ti sɔn ko o fɔ e ye foyi ka taa dɔnnikɛla wɛrɛ fɛ n'o tɛ e ta jina minnu bɛ nin ko nin kɛra ni e u bɛ maa wɛrɛw ka secret fɔ e ye mais e yɛrɛ ka secret e ka jina ninnu tɛ se k'o fɔ e ye hali n'o b'a dɔn ils sont pas permettés au sira dini t'u ma k'u k'a fɔ i ye vocal bɛ ɲini ka janya vocal suivant alors